Uya begenela, uye jugu yaga begenela. Uma fenge. Uya befonema, uye jamale yangalo dana. Uma fenge. Uye ne jugu ya foga desenela. Uye kone ya foga desenela. Jamale yangalo. Bonjour, bonjour la famille. An ka foli b'aw bɛɛ Maliba foli kɛnɛ kan. A ka émission man di. Aw y'aw sigi kuma o kuma ka émission makɔnɔ n'a fɔra o ma seko ani dɔnko kɛnɛ. Donc a b'o kɛnɛ kan. An ka foli bɛ aw bɛɛ aw minnu abonné don an ka page YouTube ni an ka page Facebook la. K'a fɔ aw ye k'an lasɔrɔ YouTube sanfɛ sisan Faso Fɔli officiel n'i y'o kɔrɔ dɔrɔn i bɛ an lasɔrɔ. Page Facebook o bɛ a nɔ la toujours Maliba foli. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi ani an ka dangelen dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ nouvelle révélation n'an b'a fɔ a ma ko masakɛ kura fɛn dɔ yɛrɛ b'a tɔgɔ 223 donc an bɛna a tɔgɔ ni a jamu ɲininkali kɛ a tɔgɔ yɛrɛ ye min masakɛ kura ça va? Oui, ça va, ça va. Basi t'i la Alhamdulillah. a ko ka fisa Ala ta. n nana seko ni dɔnko kɛnɛ kan Maliba fɔli kɛnɛ kan an ka foli b'i ye. Donc a caya yɛrɛ foli don dan ne foli min na. I bɛ se ka i tɔgɔ ni jamu f'a ye. Ouais, masakɛ kura 223 n tɔgɔ yɛrɛ Amidu Kulibali. Amidu Awɔ. Kulibali Awɔ. i Kulibali mais i t'i ka verre bɔ an yɛrɛ ye an y'i tɔgɔ mɛn i ka Jalawarabu fierté masakɛ. d'accord Ouais. dɔ ye Jalakɔrɔbugu fierté Awɔ. masakɛ kura Yeah. ko bi a tɛ kɛ basi min na bɛ dɛsɛ donc masakɛ kura an y'i wele ka na an bɛna ɲininkali dɔw tɛnku i la ka i ɲininka i dalakanw na Ouais. i ye rappeur ye donc i bɛ arabu genre jumɛn kɛ fɔlɔ. Bon masakɛ kura 223 bon ne ka style ye mandenge de. M'a faamu ani ka na ni fɔlɔfɔlɔ style ni ka tradition kɛ mandenge na quoi. Voilà donc ne ka genre o de ye. O faamuna an bɛ se k'a dɔn e ye rap kanu cogo di ka bɔ a la. Bon musique yɔrɔ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye kanu de i tɛ se ka don ko la ten n'i ma kanu donc an ye baara in an y'a kanu donc an donna a la bon alhamdulilayi bon an bɛ ka dɔɔni quoi i m'a faamu. mais est ce que ne bɛ se ka dɔn fɛn kelen min sama yɛrɛ principalement ka don musique la vraiment bon ne tun bɛ rappeur lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnen n'a fɔ Iba Wan i m'a faamu ne tun bɛ Iba Wan lamɛn trop Iba kun ye ne ka idole yɛrɛ i m'a faamu hali bi n ka idole de don tu vois ale ka ko nana n sama fo ka don musique kɔnɔ quoi i m'a faamu. donc an bɛ kɔrɔ fo. wa Gilaja Iba Wan. d'accord donc o kɔrɔ folen don masakɛ kura an bɛ se k'a dɔn n'a sɔrɔ single b'i bolo wa. wa bon single bɛ masakɛ kura bolo. I ka single bɛ se joli ɲɔgɔn na. bon an b'a kɛ 15 yan parce que ne yɛrɛ ma caya n'o ye son minnu bilala YouTube kan bon trop a bɛ sɔn ka 15 morceaux bɔ ani min bɛ n yɛrɛ bolo son kura min bɛ n yɛrɛ bolo so kɔnɔ min m'a bila fɔlɔ o studio la. d'accord mais i ma album bɔ fɔlɔ. non bon album ma bɔ fɔlɔ wa a tɛ n ka projet la quoi. Togo di o b'a faamu dɛ. awɔ bon ma album bɔ fɔlɔ mais pour le moment a tɛ n ka projet la fɔlɔ parce que i b'a dɔn album bɔli fana fɛ filɛ nin ye a ma nɔgɔn a baara ma nɔgɔn dɔɔni quoi caman b'a fɔ bon album bɛ nalen a bɛ nalen bon ani k'a fɔ a t'i ka projet la sisan fɔlɔ o fana bɛ parce que ne ka fani ye direct de ne yɛrɛ fana ye direct ye cogo min minnu bɛ lamɛn olu fana ye direct de ka min k'u la munumunu quoi album tɛ n ka projet la fɔlɔ mais tagalen ɲɛfɛ ni niveau sera a m'a bɔ wa a yɛrɛ tila k'a lamɛn quoi parce que baara kolon man di ne ye an bɛ se ka a expression bɛ na dɛ mais n bɛ ka fɛn dɔ de jateminɛ fɔlɔ quoi. d'accord a faamu voilà mais an bɛ se ka dɔn e yɛrɛ donnen rap kɔnɔna la ni bi a bɛ san joli bɔ. bon san saba. san saba parce que n y'a ta daminɛ 2020 ani san cɛ bon san saba quoi. d'accord masakɛ kura an y'i ka sɔnw lamɛn i ye dɔnkili dɔ bɔ ko bi nɔgɔya. u y'a bɛɛ kɛ ne la u ye juguya ka bɛɛ kɛ ne la u ma fɛn kɛ u y'a bɛɛ fɔ ne ma u ye kɔniya ka bɛɛ kɛ ne la u ma fɛn kɛ u ye ne juguya fo ka dɛsɛ ne la u ye kɔniya fo ka dɛsɛ ne la jamalenya nkalon bɛɛ dala na nin si ma ko i bɔ cɛ ne da kan na u ma fɛn kɛ na u ka juguya ma fɛn kɛ na u ma fɛn bɔ na u ka kɔniya ma fɛn bɔ ne la bilisi ma fɛn kɛ na k'u lagosi ni jugu ma fɛn kɛ na bilisi ma digi na ko wala ko nin ko i man tɔɔrɔ dɛ ko n'i bɛ cɛw ɲɛgɛ u bɛ bili la n terikɛ ka nin kɔfilɛ n'i bɛ denkɛninw ɲɛgɛ u bɛ kɔniya walasa i ka décourager i kana fɛn fɔ i cɛ siri ka baara fɛ mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye wa mɔgɔ tɛ goya bɛɛ ye. wa o kɛlen don masakɛ kura n'i ye bi nɔgɔya in sɔn in lamɛn a bɛ n'a fɔ i ye sɔn in bɔra e yɛrɛ de la.
inspiration sɔrɔla cogo di e dɔnkili ye k'a da mun yɛrɛ de nana n'a ye ko dɔ de kɛra la min ma diya e ya voilà parce que ni dɔnkili yɛrɛ ta k'a lamɛn dɔrɔn e yɛrɛ b'a dɔn ko non ko de kɛla masakɛ la a y'a tɔɔrɔ m'a fɔ ma donc musique bɛ boli ne yɛrɛ kan quoi parce que ko minnu kɛra la dɔrɔn n y'o ta dɔrɔn k'o kɛ dɔnkili ye précisément i n'a fɔ don dɔ la ne sigilen to la an ka da la ne ni n ka maniw sigilen to la an ka da la ten parce que hadamaden n'i kɛra cogo o cogo dɔ bɛ yen i n'a fɔ n y'a fɔ dɔnkili la kɔnɔ cogo min na i ko ka di dɔ ye mais dɔ bɛ yen kuma n'o ye i sera o ma ma se o ma an ka cɛ o bɛ s'i ma quoi ko in bɛ ten quoi to ne ni n ka maniw sigilen n ka da la bon jɔnmaya wale dɔ ye n sɛgɛrɛ quoi n m'a fɔ ma donc n yɛrɛ t'a dɔn n ye ko kelen min yɛrɛ kɛ bon n t'a dɔn n ka maniw yɛrɛ ko min yɛrɛ kɛ yɛrɛ n m'a fɔ ma donc ka n sɛgɛrɛ ka na dɔrɔn ka n lagosi ka na se u ye i n'a fɔ burujali pɔsɔn quoi i jamalen don i b'i yɛrɛ filɛ jɔn ye wa ni karisa tɛ a bɛ tan n ko n ka cɛ n ko bon o juste mun de bɛ yen jude kɛlɛ la o de jude kɛlɛ la an ka cɛ o ɲɛfɔ man di quoi n m'a fɔ ma donc u y'o da sogo fɔ bon ne ma kuma ne yɛrɛ ka maniw ma kuma i b'a fɔ ne ye n sigilen don dɔrɔn ci ne ko n ka maniw ma n ka cɛ parce que i bɛ cɛw ɲɛ o bɛ bila i la sɔn exception nana dɛ parce que n'i y'u nana dɔrɔn k'u b'a se k'u bɛ dɔ fɔ ne ma t'a sɔrɔ ne b'u ɲɛ de quoi t'a sɔrɔ ne b'u ɲɛ sinon ne t'u ɲɛ n ka cɛ u tɛna u tɛ se ka nin k'u bɛ ci k'u bɛ ne lagosi tan quoi ne b'u ɲɛ de sɔn in nana ten ko bi mɔgɔya n y'a tigi kɛ bi mɔgɔya u y'a bɛɛ kɛ u y'a bɛɛ fɔ mais o si ma foyi bɔ ne la quoi exception nana ten a bɛ n'a fɔ ne parce que a bɛ n'a fɔ fɛn ye a y'i tɔɔrɔ dɛ non a don a ye n tɔɔrɔ trop voilà a ye n tɔɔrɔ dɛ a ye n tɔɔrɔ yɛrɛ parce que yɔrɔ n'i ma ko min kɛ n'o nana dɔrɔn i sigilen to fɛn min ye quoi n'o y'i sɔrɔ quoi a bɛ kɛ cogo di a b'i tɔɔrɔ quoi n m'a fɔ ma mais yɔrɔ ne filɛ kuma caman man di ne ye baara de ka di ne ye ka tɛmɛ ni kuma caman ba nin kan n m'a fɔ ma parce que an bɛ baara in na an tɛ ka baara in kɛ kulonkɛ fɛn ye adamaden i ka fɛn bɛɛ sirilen don fɛn min na ka n'o kɛ kulonkɛ ye o de ye ne ni cɛw différence de ye a masakɛ kura non n'a fɔra ko kɛlɛ ko don kɛlɛ se bɛ ne ye ka tɛmɛ o kan a mana bɔ fɛn o fɛn fɛ alihamudulila an bɛ ala kanu quoi mais seulement adamaden n'i kɛra cogo cogo i mun i k'i sabali quoi mɔgɔ tɛ kɛ ɲɛmɔgɔ tɛ gansan quoi ala tɛ ɲɛmɔgɔ di mɔgɔ ma gansan quoi donc ni n'ala y'a d'i ma donc i fana k'i bɛrɛ bɛn quoi o to u b'a bɛɛ k'i la u bɛ talon la k'a fɔ i tɛ bin quoi voilà donc o dɔrɔn de ye sinon ne dusu ka bon dɛ mɔgɔ dusu ma bon ne ye o mais n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye quoi i bɛrɛ bɛn ni maninfin ye maa tɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye ten n'i ma sabali quoi voilà d'accord donc masakɛ kura an bɛ an to yan an sigiyɔrɔ la k'an filɛbagaw ni an kanubagaw fana fo mali kɔnɔ fo mali kɔ kan olu de bɛ an ka page partager olu de fana bɛ na k'aw abonné an ka page fana la n b'a dɔn e fana kanubagaw bɛ yen nɔ donc k'u k'a partager chaque fois u k'u abonné donc an tɛ sɛgɛn k'a fɔ aw ye fana an bɛ ni bɛ fɛ k'an ka émission sponsoriser an bɛ aw bɛɛ lajɛlen de ka bila la donc an ka nɛgɛjuru sira bɛ ka tɛmɛ dugu ma n'i y'a kɔngɔ dɔrɔn an bɛ kunnafoni d'i ma i mago bɛ i ka publicité la kɛ i mago mana jɔ an na baara o baara nasira fɛ n'i nana dɔrɔn an ka dayɛlɛlen don aw bɛɛ ye donc an bɛ segin ka na an ka kumaso kɔnɔ tuguni halisa masakɛ kura an bɛ taa ni ye bon an ka rubrique fans fana bɛ yen an bɛ to k'an dɛn ka ɲininkaliw k'aw kɔfɛ donc dɔw ko masakɛ kura yadalen don k'i ka bon i yɛrɛ wo est ce que tiɲɛ don kuma caman t'a la o ni tiɲɛ don bon ne ma yada ne ma kafa mais seulement jɔnmaya yɛrɛ man di ne ye d'accord n'a fɔ sisan n filɛ ka bimɔgɔya système expliquer dɔɔnin f'i ye cogo min na voilà o n'a kasugu quoi parce que ne ni bɛɛ ye kelen voilà adamaden bɛ yara cogo di i yɛrɛ i bɛ jan mun na mɔgɔ tɛ foyi ye n ka cɛ mɔgɔ tɛ se ka kɛ foyi ye ni maninfin tɛ quoi i bɛ na o bolo wa i bɛ t'o bolo quoi i seko t'o la quoi donc jamalenya ni yada o tɛ n cogo la quoi mais seulement tɛ jɔnmaya fɛ d'accord masakɛ kura tɛ jɔnmaya fɛ wa n t'o fɛ mais musow ka yɔrɔ in dun o fana fɔ de jogo la dɛ muso jumɛn ne b'a fɔ i ka fɛn olu de b'i ye o non n'a fɔ ka musomaninw kɛ n'a fɔ ka to ka sunkuruw tigɛ ou bien ka musomaninw sɛgɛn ka maniw sɛgɛn cogo di o ye musoko jumɛn a fɔ dɔrɔn a fɔ ka ɲɛ quoi wala n bɛ question d'i ma e yɛrɛ ka question don o fana dɔ ye nin fɔ ne ka question ne ye ɲininkali de k'i kɔfɛ donc min fɔra bon en un mot musoko fana tɛ cɛbakɔrɔ sɔn cogo ye quoi mais o tɛ ne ka jogo la quoi ne m'o fɔ n ka kuma daminɛ na baara in de ka di ne ye an ma baara in kɛ tulonkɛ fɛn ye adamaden n'i kɛra cogo cogo c'est à dire n'ala ye i koja maa minnu ye
donc i bɛ baara kɛ n'o système de quoi oui. i m'a faamu Ok. voilà a bɛ ten quoi Masakɛ kura sinon an balakaw ka di n ye trop ok o y'an bɔlen faniw ta kɔnɔ parce que olu ka kuma bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ d'accord donc an bɛ segin ka na an ka question na an bɛ se ka dɔn n'a sɔrɔ i ye école kɛ awɔ masakɛ kura ye école kɛ n danna 9e na n ye DEF bɔ siɲɛ 2 cɛ ŋana a ma sɔrɔ n ye école jɔ sira la wala parce que yɔrɔ a ma nɔgɔn quoi yɔrɔ c'est à dire fantan ka na man di a ɲɛmɔgɔ quoi i m'a faamu parce que ni se bɛrɛ t'i parents ye hali n'i ye kalan kɛ ka se niveau dɔ la wariko dépense mina toujours bon n'o t'i ka somɔgɔw ye k'i ka école sara pour que i ka se ka évoluer a bɛ n'a fɔ i ka baara kɛla zéro bon ala ye chance fana di ne ma ne ye DEF bɔ siɲɛ 2 ma sɔrɔ mais bon ne nana sigi ka miiri cɛ dogo ne ka kɛ san 3nan na bon ne nana sigi ka miiri u bɛɛ temps perdu de ne bolo famille position ne yɛrɛ ɲɛ bɛ famille na bon position ba tɛ yen donc ne y'a essayé dɔrɔn ka walan sɛmɛ donc ka taa n kun fɛ n ka cɛ Côte d'Ivoire n taara Côte d'Ivoire cɛ donc i taara ɲɛɲini voilà n taara ɲɛɲini dɔɔnin pour que c'est à dire ni n bɔra kalan na fana man kan ka sigi so quoi e tɛ kalan na e bɛ so e tɛ baara la a ma nɔgɔn quoi donc i bɛ tila i bɛ parents dege tuguni quoi n m'a faamu donc n bɔra kalan na n taara Côte d'Ivoire min kɛ n taara ɲɛɲini alhamdulilayi a yɛrɛ kɛlɛ fɔ non hali toujours n bɛ école la quoi parce que n nana ni ko kura wɛrɛ tuguni ka cɛ u yɛrɛ b'a dɔn wa tiɲɛna hakili b'a la quoi. D'accord. Donc an bɛ se ka dɔn i taara yen o y'a sɔrɔ i tun bɛ arafu kɛ ou bien i tun t'a kɛ non o y'a sɔrɔ ne ma don dɔnkilida la fɔlɔ d'accord o y'a sɔrɔ ne ma don dɔnkilida la fɔlɔ ne bɔra yen nɔ de ka sɔrɔ ka na dɔnkilida ko ye ne ɲini fo ne yɛrɛ n to yen quoi ka ɲini ka relation sama ni mɔgɔw cɛ mais après tagalen ɲɛfɛ bon u bɛɛ ne jigila misɛnya quoi mais alhamdulilayi bon n ye fɔn ta tuguni ka wuli n yɛrɛ donc fo ka na se bi ma quoi. ok o yɔrɔnin faamuna donc école kɔfɛ i taara Côte d'Ivoire k'a ɲɛɲini ka sɔrɔ ka na d'accord donc an bɛ se k'a dɔn i nalen Bamakɔ yan an bɛ se k'a dɔn a scénario kɛra cogo di. bon ne nana sɔrɔ ne tun bɛ dɔ de fɛ yen fɔlɔ ne ye dɔ ɲɔgɔn dɔn par réseau bon ne nana ale fɛ yen ka na loger a ye ɲɔgɔn dɔn Facebook de kan ou bien. voilà i n'a fɔ Facebook WhatsApp quoi groupe dɔ de tun bɛ yen nɔ n ka cɛ voilà n m'a fɔ n ka daminɛ na n ko i b'a dɔn tun ka di n ye awɔ voilà an tun bɛ WhatsApp i b'a ka WhatsApp groupe de sanfɛ n'o nana ɲɔgɔn sɔrɔ ten o cogo la f'an ye danaya da ɲɔgɔn kan mais taalen ɲɛfɛ ale ma se ka danaya in bɔ a sira fɛ m'a faamu donc bɛɛ y'i yɛrɛ ta quoi est ce que m'a faamu donc ne nan'o la sisan ka taa Sikaso ka segin ka na Bamakɔ ka sɔrɔ ka na sɔn kelen bɔ o la n bɛ sɔn kelen bɔ sisan n tilala ka segin parce que n nana dɔrɔn hali ma semaine kelen yɛrɛ sɔrɔ sɔn bɔla ka bɔ dɔrɔn ka cɛ n taara bila i la tuguni ka cɛ ka sɔrɔ ka taa parents sigi ka ɲɛfɔ ko tiɲɛna bon vraiment u ka dugawu kɛ n ye bon n ye métier de sɔrɔ u k'an dɛmɛ ni dugawu ye ko métier jumɛn ko dɔnkilida vraiment n bamuso m'a gɛlɛya tiɲɛ yɛrɛ la mais fakɛ tun ma fɛn fɔ o yɔrɔnin na mais tagalen fo bi fakɛ bɛ ne yɛrɛ wele ko cɛ ko sonkɔrɔ ma bila fɔlɔ masakɛ voilà donc yan'an ka kuma o yɔrɔnin kun na bamuso ka yɔrɔ in a delila k'i ka sɔn dɔ de lamɛn ou bien i wulila spécialement yɛrɛ ka taa f'a ye. wa sɔn in ne ye sɔn in ne taara ne bɔra ne ye n ka sɔn kelen bɔ min kɛ ne taara n'a ye ne tora sɔn jouer de la donc sɔn nana se ne ka sɔn in ma m'a fɔ lamɛrɛ y'a lamɛn sɔn in bɛ k'a lamɛn sɔn in bɛ k'a lamɛn a y'a dɔn a sigi nin tɛ ale denkɛ mankan de ye o bɛɛ kɔfɛ an sɔrɔ ka fɔ ka bɛn k'a la sisan n sɔrɔ ka voix direct ta o sɔrɔla ka sira d'i ma d'accord o yɔrɔnin faamuyara Masakɛ kura an b'a dɔn i ka dɔnkiliw kɔnɔ an bɛ to ka dɔw tɔgɔ mɛn a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mata n t'a dɔn n'i kan ka fɔ Tanti Mata ani non i kan ka fɔ ko Tanti Mata Gilaja Chape u ye mun de k'i ye k'i tɛ se ka ɲinɛ min kɔ parce que n kun y'i ka sɔn lamɛn n yɛrɛ bolo k'i bɛ fasada lamɛn kɔfɛ n nana ye fasada tɛ mais u tɔgɔ ka ca i ka sɔnw kɔnɔ ala de i ka sɔnw lamɛn k'i tɛ u tɔgɔ mɛn a bɛ n'a fɔ u bɛ koba k'i dogo la bon kɛrɛnkɛrɛnnenya Mata avec Gilaja Chape vraiment ninnu yɛrɛ n'i y'a mɛn masakɛ yɛrɛ ninnu yɛrɛ ne yɛrɛ kɛ masakɛ ye n m'a faamu yɔrɔ sababu bɛ ko bɛɛ la quoi sababu ma nɔgɔn quoi n m'a faamu donc u ye bonya kɛ n ye ka ko kɛ n ye quoi ka cɛsiri yɔrɔ dɛmɛ dan ye karisa i bɛ baara min na i cɛsiri yɔrɔ o dɛmɛ dan ye karisa mɔgɔ min bɛ courage di mɔgɔ ma karisa i bɛ baara min na vraiment i cɛsiri n'Ala sɔnna ma don dɔ la i bɛ nɔ effectivement donc toujours ne ni Mata mana ɲɔgɔn cogo o cogo a b'o de fɔ ne ye Gilaja Chape n ka cɛ o kelen na a b'o de fɔ donc n ka n cɛsiri o bɛɛ n'a ta u bɛ ka n dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ de
Mata madame la mère mi fotoro dan de folo mina ngate parce que ni na kalifa do mata la parce que jala ma fu ye mun bala ko faria kata ka songli ma classe kata to nale on la sisan ngate to me munu fe donc chama ye wi ngenga boye quoi donc taro te na fo donc me shi mal quoi donc sura ta kalifa do mata la ngate donc ay mi ya deni d'accord sura manu i kumana kosɛbɛ tan mata kan non mata non gilaja chapeau bon glaya chapeau nga fama de ma fama ne chapeau ɲɔgɔn dɔn réseau de la bon i bɛ to k'a fɔ ko an ka fama quoi parce que ma fama ne yɛrɛ komi ne a bɛna ye ok glaya chapeau y'an ka fama de bɔsi de don cɛ min tɛ fila fɔ quoi ok n'a ye min fɔ o y'a sɔrɔ kelen don quoi ale t'a fɔ ka sɔrɔ n'a m'a kɛ quoi ok c'est glaya chapeau bɛ kɛ donc o yɔrɔ ne yɛrɛ n'a ko a kan ka ko kɛ sini i sigi san ma kɔnɔ o y'a sɔrɔ kɛla ka ban quoi ale t'a fɔ ko nin don in quoi i sigilen dɔrɔn o kelen de don a bɛ se ka kɛ yɛrɛ n ka se an bɛ to émission na yanni émission yɛrɛ ka ban dɔrɔn a bɛ ko dɔ kɛ quoi chapeau tɛ fila fɔ d'accord chapeau an kɔni bɛ se kɔrɔbɔli la o donc an ka foli belebeleba bɛ gilaja chapeau yan fo Espagne wa ni Jalakɔrɔbugu madame la maire madame la maire Tati Mata donc ko an fana mago bɛ aw ka dɛmɛ la Maliba fɔli fana bɛ yan ka aw sagona ko de k'aw ye k'aw laɲɛnajɛ kosɛbɛ masakɛ kura d'accord masakɛ an b'an profiter fɔlɔ ka an filɛbagaw fana fo olu de bɛ an jukɔrɔma dɔn ani mɔgɔ min fɛ k'an ka émission sponsoriser seko ni dɔnko kɛnɛ pour que aw fana bɛ se ka nisɔndiya sanga ani wagati bɛɛ an ka nɛgɛjuru sira bɛ ka tɛmɛ dugu ma a ye weleli kɛ a bɛ na kunnafoni caman sɔrɔ Maliba fɔli kun kan pour que k'an sɔrɔ YouTube kan an bɛ don min na i ko bi a sɛbɛn dɔrɔn ko faso fɔli officiel i b'o fara a kan donc aw tɛ fɔ jigi kɔ aw tɛ fɔ masakɛ kura yɛrɛ ka non ne ka information n'a mago b'a la dɔrɔn a ye don YouTube kɔnɔ faso officiel o kelen o kelen don o kelen don a bɛ ɲɔgɔn bolo faso fɔli d'accord donc ko an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen donc faso ko de don donc bɛɛ ka na an kana jɔ ɲɔgɔn fɛ quoi ani dɔw fana b'an dɛmɛ olu b'an encourager kosɛbɛ yan fo Kucala tonton Andre Jone kɛnkɛ yiri b'a bolo n'i sera bɛndenya kɛrɛfɛ a ɲɛsinnen bɛ bɛndenya ma donc ko i tɛ foyi jigin i mago mana jɔ minɛn o minɛn na ani an kanuba sɛbɛn dɔ fana bɛ yen ale b'an lajɛ yan fo Israël Israël oui donc an b'ale fana fo kosɛbɛ donc an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ ko masakɛ kura mɔgɔ b'a dama a ka dɛmɛ na min bɛ Israël problème t'a la donc masakɛ kura i da sera yɔrɔ dɔw ma ni an y'a jate minɛ olu bɛ sɔrɔ gɛlɛyaw kɔnɔ gɛlɛyaw kɔnɔ i ko ko fo i gɛnna yɛrɛ masakɛ kura an bɛ se ka ban hɛrɛ to e nana musique la ka bɔ village la ka na Bamakɔ yan ka na scénario daminɛ e yɛrɛ e k'a ɲɛfɔ an ye tan pour que an k'a faamu parce que i ko i gɛnna bon i b'a dɔn ne ka misiki daminɛ a ma nɔgɔn ne bolo ne ye gɛlɛya ba de sɔrɔ o la yan ne ye gɛlɛya sɔrɔ dɛ kɔrɔkɛ parce que yɔrɔ caman bɛ yen i bɛ danaya dɔw kan mɛ o tɛ se ka waleya ye quoi caman bɛ kɛ ɲɛngoyaw ye bon n b'a faamu ne y'a kɛ o de ye quoi mais pourtant o fana dɔ de don quoi ne tun bɛ dɔ de fɛ yen ne gɛlɛya sɔrɔ mais hali bi mɛ n bɛ ka n pɛgɛ dɔɔnin quoi parce que ne bɔra Sikaso ka na de donc ne tun bɛ dɔ de fɛ yen tu vois donc an ye baaraw daminɛ 3 morceaux ɲɔgɔn na dɔrɔn bon an bala ka baaraw bala ka jɔ parce que ne tun bɛ sari de fɛ yen n m'a faamuya voilà donc faamuya bala nana don an ni ɲɔgɔn cɛ a ye ne labila parce que ne tun bɛ sari fɛ ne tɛ mɔgɔ minɛ de donc a ye ne labila i bɛ taa misi san donc ne wulila ka bɔlɔnkɔlɔn de minɛ sisan ka taa bɔlɔn kɔnɔ n'o ye autogare ye n ka kɛ Sogonikɔ autogare kelen ne ye min kɛ presque 1 an n m'a faamu donc i bɛ baaraw i bɛ degun dan quoi e yɛrɛ bɛ autogare dɔn degun min bɛ yen nɔ n ye misiki jɔ de n ka cɛ o san kelen bɛɛ n ye misiki jɔ parce que pɔsɔn tɛ n na quoi n m'a faamu parce que ne tun bɛ n bɛ to yen nɔ ka to ka baaramisɛnnin dɔ kɛ mais ni siyɔrɔ t'e bolo e bɛ kɛ cogo e tɛ mɔgɔ dɔn ale fɛ donc yɔrɔ min ye foroba yɔrɔ ye i bɛ taga yen nɔ de ka ɲɛɲini donc ne y'a faamu e tun bɛ si autogare kɔnɔ ne tun bɛ si autogare kɔnɔ n ka cɛ san bɛ na n ka cɛ i bɛ wuli k'i jɔ fo ka taa dugu jɛ n b'a faamu fini kelen san bɛ bugɔ ni fini a bɛ tila ka jɛ o fini bɛ ja i la yɛrɛ n'i y'a ye i bɛ ko fɛrɛ de b'i la mais an y'o bɛɛ muɲu quoi misiki kanu de kama quoi c'est pas ko so tɛ n bolo dɛ n ka cɛ village la n ka cɛ tout est propre mais misiki kanu de y'an bila nin bɛɛ la quoi est ce que i bɛ ka ya donc alhamdulilah an tilala tuguni ka segin ka na gemu ɲɛɲini tuguni n ka cɛ voilà ka na parandiya daminɛ o kɔnɔna na a ma nɔgɔ Bamakɔ Moti Burukina n ka cɛ n ye nin bɛɛ kɛ parandiya la
après ça an ka cɛ donc ala nana sababu dɔ bɔ dɔrɔn n seginna tuguni ka na misigi ma donc an bɛ ɲini mun y'a sɔrɔ D'accord. fo bi Mais i dɔnna i lasegin dɔɔni. I ka parantiya kɔnɔna la i tun b'a kɛ kɔnpanyi jumɛn na? bon ne tun b'a kɛ banni na de. Banni. Cɛ o y'a tile fila nin yɛrɛ. Wala ye ne bɛ banni na de. Banni transport ne tun bɛ yen nɔ. Ok d'accord. Donc masakɛ kura an bɛ nin bɛɛ la e bɛ fɛ ka appel jumɛn kɛ i dɔgɔninw a bɛ se ka kɛ hali kɔrɔkɛ dɔw fana bɛ yen e bɛ se ka ladilikan jumɛn d'u ma e ni gɛlɛya bɛɛ cɛ tigɛ expérience ye expérience min sɔrɔ a la e bɛ se ka ladili jumɛn d'u ma? Bon ne bɛ se ka min f'u ɲɛna dɔrɔn bon u ka courage ta halisa quoi n b'a fɔ ma u k'u cɛsiri ko ko n'i b'a la a kanu i ka dɔ la i k'a ɲɛɲini ala bɛ bɔda nɔgɔya i ye dɔɔnin quoi a bɛ fɛɛrɛ ka mɛn mais a bɛ kɛ quoi sini kɛnɛya la quoi n b'a fɔ ma voilà donc o fɔ dɔrɔn toujours a ye courage ta an ka cɛ minnu bɛ ko in na a ye courage ta an ka cɛ an yɛrɛ ye caman k'a la trop a bɛ se ka ɲɛfɔ i b'a fɔ a gɛlɛya jugubow bɛ yen ka cɛ ale t'o fɔ n yɛrɛ ye kuma tɛ plateau kan n b'a fɔ ko caman bɛ ko in kɔnɔ quoi mais seulement min bɛ se ka baara ka a nɔgɔya mɔgɔw bolo dɔrɔn c'est à dire ko diɲɛ gɛlɛya fura ye cɛsiri de ye quoi n'i y'i cɛsiri ko o ko la an ka cɛ ala bɛ bɔ fa nɔgɔya ye quoi ala tɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ten n'a m'i tɛgɛ se ka lajɛ ni gɛlɛya dɔw ye quoi donc a ye courage ta. Hali ni yɔrɔnin ye ta yen nɔ ko ala tɛ foyi kɛ n'a m'i tester ka lajɛ ni gɛlɛya o ye tiɲɛ ye mɛnɛ donc ni fana ko i t'a bila ko fo nɔ bɛ bɔ a la. Voilà masakɛ kura o kelen don merci pour le conseil. Ouais. masakɛ kura an da sera ka gɛlɛyaw ma tiɲɛ yɛrɛ la i ye dɔ kɛ bi an bɛ don min na i ko bi musique in bɛ ka se ka nafa ladon i ma. Wa musique bɛ ka nafaba de lase ne ma an n'a danna ne sera ka jɔ ni yɛrɛ ye ka jɔ ni famille kɔnɔ ko ye ni problème fɛn fɛn ne wele ne bɛ se ka ɲɛnabɔ par grâce à musique. D'accord. Bon fɔ musique y'o kɛ ɲɛ o ye belebeleba ye quoi. n b'a fɔ maa min bɛ baara la i bɛ se k'i mansaw ta baara min na o ye belebeleba ye. O kumaba yɛrɛ yɛrɛ de quoi parce que caman bɛ ko in na u tɛ se u yɛrɛ ka ko yɛrɛ ɲɛnabɔ kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma mais alhamdulilayi o kelen de don quoi. O yɔrɔnin fana faamuyara donc an bɛ taga ɲɛ an bɛ ka se an ka émission kuncɛyɔrɔ ma kuma la teliya la est ce que collaboration bɛ ni rappeur wɛrɛw cɛ? Wa collaboration baden bɛ yen collaboration bɛ yen tel que Baginda Seku bi n b'a fɔ ma ani Jɔ Saramani an bɛ collaboration na ɲɔgɔn fɛ n b'a fɔ ma ani artiste caman ba de bɛ yen nɔ n da sera min ma n da ma se min ma d'accord parce que ne yɛrɛ tout terrain. Ok problème t'a la o faamuyara donc mais n bɛ fɛ k'a dɔn est ce que an ni e ni artiste kɔrɔbalen ninnu tɔgɔbɔlen ninnu i n'a fɔ Malake ninnu ni a ɲɔgɔnna ninnu est ce que i n'olu jɛra fɔlɔ? Wa bon don tɛmɛnenw la ne ni Mala jɛra mais o y'a sɔrɔ a tun ma signé label la quoi. Jagɛlɛya. O y'a sɔrɔ a tun ma signé jagɛlɛya la o y'a sɔrɔ an bɛ kuma yɛrɛ yɛrɛ an bɛ manamakan caman fɔ ɲɔgɔn ma mais a nana signé jagɛlɛya la donc différence nana don an cɛ dɔɔnin quoi n b'a fɔ ma donc temps tɛ k'a bolo n b'a fɔ ma donc ne fana yɛrɛ nana décourager bon ne y'a jɔ quoi voilà. Ok o yɔrɔnin faamuyara 223. Ouais maliyɛn dun ka préféré. I tɔgɔ ye Amidu Kulibali. I dun bɛ ka wele ko masakɛ kura o nana cogo di c'est toi 223 lama? Non a kana o ɲini yɔrɔ jan masakɛ e yɛrɛ ko ko Amidu Kulibali n b'a fɔ ma donc Mali la bi ani Mande mara yɛrɛ la bi ni masaw bɛ fɔ i tɛ se ka masakɛw citer tant que ne ma se Bitɔn Kulibali ma donc an bɔra Bitɔn Kulibali la quoi donc an ka masakɛ an ma taa san sugu la dɛ c'est naturel bɔjuru don quoi i m'a fɔ ma n'i ko Kulibalilakaw kɔni ka caya o bɛɛ y'an dɔn ni masakɛw ye voilà donc 223 in nana cogo min donc n y'o fara a kan pour que minnu bɛ jamana wɛrɛw la n b'a fɔ ma donc n'i y'a mɛn masakɛ 223 i b'a dɔn lui c'est un Malien différence foyi t'o la d'accord voilà donc tu fais la fierté du Mali voilà ok o kɛlen don masakɛ donc masakɛ kura ni kɔni baara kɔni kɛ kɔni b'a dɔn i bɛ projet bolo da wa o tiɲɛ yɔrɔ donc projet dɔw b'i bolo ani actualité wa bon projet bɛ n bolo a tɛ ban n b'a fɔ ma a tɛ ban trop parce que ne yɛrɛ ye projet ye ni ne yɛrɛ tɛ i bɛ projet yɛrɛ ye parce que baara in tɛ jɔ non a tɛ jɔ voilà an bɛ dɔ kun bila dɔrɔn dɔ wɛrɛ kun bɛ bɔ quoi a bɛ ten donc an bɛ sɔnko de la quoi ni collaboration avec d'autres artistes
voilà an bɛ o ko de lamɛn a sɔn camanba de bannen don a bɛɛ bɛ ne yɛrɛ ka bolo de kan sisan D'accord. voilà sɔn dɔrɔn an yɛrɛ bɛn'o sɔn sɔrɔ Ok. voilà Donc, est-ce que i bɛ ka concert dɔw labɛn? concert fana bɛ sira la donc après ni o collaboration ninnu banna yen donc n yɛrɛ ka single préféré dɔw bɛ yen non lɛzi don D'accord. n'o bilala dɔrɔn ka ca a yɛrɛ bɛna concert affiche aw yɛrɛ wele n'o kɛnɛ kan Problème a bɛ foyi t'a la. taa direct sigi yen nɔ ka ci n'ala sɔnna ma Problème foyi t'a la ko masakɛ kura. ouais Donc yangaw aw kana siran an tɛna masakɛ bila ka taa ten. Mais an kɔni an b'aw fo fɔlɔ parce que an sera émission laban na ka ban. A ka sɔn dɔ bɛ yen ko Jalakɔrɔbugu dugutigi. O kɛlen don. Jakuma bɛ kalo la D'accord masakɛ kura an bɛ an kanubagaw fana fo olu de bɛ anw fana jukɔrɔma don don parce que olu de bɛ abonné an page la olu de b'u ka forfaits fana ta pour que ka aw fana lamɛn donc an tɛ se ka kɛnɛ bila n'an m'u fo donc Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'u bɛɛ ye k'u bɛɛ lajɛlen big up donc a ye t'an ye toujours ka aw abonné an ka page la ani a ka partager page Facebook bɛ yen nɔ Maliba fɔliw i ka lasɔrɔ YouTube fana sanfɛ faso fɔliw officiel a ka masakɛ kura fana sɔrɔ faso fɔli officiel o kɛlen don a y'a abonné a ka partager a ye commentaire dumanw bila m'a fɔ wa d'accord donc an bɛna masakɛ kura bila an ka émission kuncɛ ni a ka Jalakɔrɔbugu dugutigi donc an k'a kɛ direct ye sisan i ka foli ka laban kɛ i ka sɔrɔ ka son in ok donc la famille masakɛ kanubagaw cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba n ka foli se bɛɛ lajɛlen ma fɛn bɛ ka n dɛmɛ fɛn bɛ ka soutenir n ka musique carrière kɔnɔ n ka foli se bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ka faso fɔli officiel mɔgɔw fo Maliba foli mɔgɔw n ka foli belebelebaw ye cɛsiri min b'a la ani timinadiya min b'a la ko in na donc vraiment ala k'aw sara merci beaucoup vraiment merci beaucoup i ka numéro di ouais mon numéro n'a mago bɛ na 60 73 20 44 d'accord ouais a bɛ whatsapp kan a bɛ se ka n wele direct la fɔlɔ ok d'accord a bɛ se ka orange money fana di wa yɔrɔ ɲuman n'an wele dɔrɔn kelen don ka cɛ awɔ ni yɔrɔ ɲuman n'a sigila sen a bɛ ca ok donc masakɛ kura an labila jakuma bɛ kalo la masakɛ kura bɛ dugu la ko n bɛna dugu ɲagami fɔntugula mɔgɔw ka tiɲɛ fɔ f'u ka tiɲɛ fɔ ɲinɛ san kɔnɔ fo ninnu ka tiɲɛ fɔ munu ko ni dugu ma ɲagami ko walayi n ko tiɲɛ tɛ dɔn ko n bɛna dugu ɲagami fɔntugula mɔgɔw ka tiɲɛ fɔ ko fadenya kɛ molobaliya kɛ sunɔgɔ bɛɛ bɛ ɲɛmɔgɔ dɔn ko bɛɛ bɛ n tɔgɔ dɔn Jalakɔrɔbugu bɛɛ bɛ n tɔgɔ fɔ Mali rap la kan bɛɛ bɛ n tɔgɔ dɔn ko Zumana denkɛni masakɛ kura Fatumata den masakɛ kura jelidenw ko ne ma ko Saramani Saramaya kɛla Molu sariya ye sariya ye donc yangaw an b'a fɔ k'aw ta bɛɛ a dalen don an bɛ ɲɔgɔn bolo masakɛ kura bɛ nalen singa sanga den